Mamadou El Konare tile damadamani kelen kɔfɛ i ni kanubagaw kun famana aw ye ɲɔgɔn lasɔrɔ sɔgɔmada in na kibaruya jumɛn bɛ yen nɔ tabarikala fan tɔmɔta an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ ko ɲuman dɔn min ye k'a dɔn maa minnu bɛ yen n'olu y'an filɛbaw ye k'a daminɛ an fa an ba ani olu filanw bɛɛ lajɛlen na u ni sɔgɔma bi sɔgɔmada in na kibaruya bakurubaw bɛna tali kɛ nɛgɛlakaw fɛ Bosofala komini kɔnɔ min ye kilomɛtɛrɛ 40 bɔɲanko Bamako Bamaji maa 10 bɔɲanko olu kɔni taara mugu wuli yen finitigilakaw jabala n'o ye pɔsu ye k'a dɔn finitigila ka foyi ma bana ko la nka u ka mobili n'o ye pick-up ye u kɔni y'o salo u taara ni o ye an bɛna kuma kan bi sɔgɔmada in na Bosofala komini maire Gawusu Nana Kase an bɛna ale ka laseliw lamɛn a ko kan sisan dani nɔ ni o tɛmɛna ka bɔ yen fana an bɛ tali kɛ moto taxi sanni ko ka bila Gabriel Ture la ale kuma kɛlen don kiiri ni wɔyɔ ye jamana kɔnɔ kama min ye Mali gouvernement ka fara ministre min ɲɛsinnen don sɔrɔ ko ma u ye bataki dɔw k'a kan ka ɲɛfɔli dɔw kɛ an bɛna kuma o fana kan sɔgɔmada in na don kibaru ale kɛnɛ kɔnɔna la n'o bɔra yen bɛɛ ale yɛrɛ sabatili hukumu kɔnɔ bɛnkan tɛgɛ min sɛbɛnno bilala Mali ni Bamaji kɔrɔw ni ɲɔgɔn cɛ Algérie jamana kan o jɛkulu kola kɔlɔsi jɛkulu n'o ye Seza ye o baaraw taara ɲɛnamaya Kayi min ye Kidali tɛmɛnen kɔfɛ an bɛna kuma o fana kan sɔgɔmada in na don kibaru ale kɛnɛ kɔnɔna la ninnu ye bi kibaruyaw la bakurubaw ye renouveau jama jɛkulu bɛɛ lajɛlen to a la k'a daminɛ ɲɛmayaso la ka se anw ma an bɛna sinsin minnu kan bi ka aw kunnafoni i n'a fɔ laadala waati min na i k'a dɔn k'a fɔ saga 26 o bɛ nɛgɛ 7 ka ɲata so sagabari o bɛ Badengo Kita mara la a y'aw bisimila cɛ renouveau don kibaru sugantili la minnu bɛ ni olu bɛ an filɛ minnu yɛrɛ bɛ ni u ma mankan mɛn n'u ti lafiya u bɛ cɔgɔtɔ an b'a fɔ bɛɛ lajɛlen ye k'an m'u fɔ k'u ko ɲuman dɔn ko an bɛ ala tanu bi bonya ni karama kɔnɔna la kibaruyaw la a y'aw bisimila an tɛ taa yɔrɔ jan an y'a fɔ ten Bosofala ale ye yɛrɛmarakafo ye min bɛ dugu 18 ani buguda caman kofɔ Kati ale mara la n'i bɔra Kati ka tɛmɛ k'a dɔn k'a fɔ i kunda Kita mara kan min ye ka tɛmɛ Jago Dio i bɛ sɔrɔ ka se nɛgɛla ye ale poste contrôle n'o ye finitigilakaw jabala min bɛ dugu yɛrɛ donda la Bamaji maa 10 bɔɲanko i n'a fɔ an ye kibaruyaw sɔrɔ mairilakaw fɛ cogo min na olu kɔni nana nɛgɛ kanɲɛ 22 saga 30 ka na mugu kɔni wuli finitigilaka gendarme minnu bɛ yen marifaka gwanna kosɛbɛ min yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye nɛgɛ kanɲɛ 23 23h bɛ se waati min na Bamaji ninnu kɔni ka tasuma bila gendarme jabala gwa min bɛ yen u ye o de jeni gendarme ka pick-up min bɛ yen u y'o salo u taara ni o ye u tun bɛ maa ninnu tun bɛ motow la mugukanw cira nka alhamdulillah gendarme kelen ma bana maa min bɛ yen n'ale bɛ sigi i k'a dɔn bariko kunna ni ka barrière kɔrɔta kisɛ kɔni ye ale sen fɛlɛ ko nka o yɛrɛ tɛ joliba ye i n'a fɔ kibaruyaw yirala cogo min na min bɛ tali kɛ Gawusu Nana Kase ale ye Bosofala yɛrɛmarakafo maire ye nin a ye min fɔ an ye nɛgɛjuru la a ko bɛɛ lajɛlen kɔfɛ an k'a lamɛn. Ma se k'a ye kɔni gendarme ka BG taara n'o ye BG taara n'o ye a y'an ka mobili kelen o jeni ko nana o fɔra kan kɔnɔna vraiment ka moto kelen fana ni marifa kelen gendarme ninnu la alhamdulillah mɔgɔ si ma jogin barrière kelen ni mɔgɔ kelen tun bɛ kisɛ o de sen sɔrɔ mais il a été évacué à Kati a y'a sen forote quoi bon ko mɔgɔ 10 ko bɔ dɛ awɔ u ma moto la o kɔni y'u poursuivi ka taa k'u taara ni fala sira in na u y'u poursuivi mɔgɔ kɔni ma mobili tɛmɛtɔla ye minnu bɛ pɔnɛ minnu bɛ bari la pɔnɛ fɛ olu kɔni ko mobili tɛmɛtɔla ye parce que u kɔni mobili laban min sɔn mobili bila yɔrɔ dɔ la kariban ba kɛ mobili la fo ka yɔrɔ dɔ renfort minnu taara olu kɔni bɛ toujours u bɛ toujours bɛ sur terrain ne yɛrɛ bɔra fɛnɛ na sɔn na u bɛ yen ka gwaw de jeni u ye gwaw bɛ da la yen u ye gwa jeni ka moto minnu tun bɛ yen nɔ ka moto dɔ taara ni Jakarta dɔ yan. Tabarikala min ye Gawusu Nana Kase ale ye Bosofala yɛrɛmarakafo maa ɲɛma nin waati na a ye kibaruya minnu seereya an ye o y'a jira k'a fɔ kabi wale in kɔni daminɛna nɛgɛjuru galasonna sanfɛ renfort n'o ye finitigilaka tɔw ka boli joona ka taa dɛmɛ don poste ale agent ma o baaraw sigira sen kan o kɔni taara sɔrɔ mobili min bɛ yen ni o ye poste gendarme ka mobili ye n'o ye pick-up ye u taara ni u ye nka min ye a jira k'a fɔ gasoil ɲanamaba tɛ o kɔnɔ k'a fɔ u bɛna se ka yɔrɔ jan boli
ni o ye ko siga be ma chamana o do ya yira ka fo nu koni desara ko se ka jo furatu kono garan for munu tara olu koni me lara weli la ka bi suro fo ka se duguje na en koni ma ama se ka kiwaro ya jonjon wore soro ko la folo o minye finitigila ka do ka boli fe ka do yo de jeni no immobilier ka soro ka ta kam mimbe no ozo fore kan ya le rebe negala fana dugu ere chamanche la gidrondala o tara ye kata ye ordinateur ani moto do fana shoya ye no o ka wala donia ka fo negela ale koni ni kati chebe club bisaba banyanko de la o gitron kan kata kita sirafe o min nege kan tani shaking wati on temena negela posu infe o ya soro bashi foite negela kono negela sugu o yentene la dala ina fo sugu do yan fe jama bo fambe kan nyon soro e farkulu nyana je jama kulu do tumo bara fana la ka balonta negela tolanta kene kan o min nege kan mugani fula sagan bisaba ni kewalin koni tarake o mun tabarkala ya kula o ye ka fo finitigila ka ma jogi kuma te ka ma buna unila o minye finitigila ka to be nyini na ko ka ni min bora langa ka nyini sigidala de fe ni ya soro ye kibaro ya fon fe soro wali ma ka sigana mawye o ka ferege sabula kibaro ya munun dira soro ye ka fo no ye kewale nke uma ukunda Bamako kan gidron fenga dugumi be no enchiba yere marakafo e falaje ka ofe ku koni ukunda yi mfanka onga yoro no furatu konna ka boko sebe boda biseka soro bulo fa bela jerele fe o sigidala donga jatemena ke wasa ukaseka blasiralike anye ki wara wore musoro e ka fo ni watin konna ndegala kaw hakili sigi doni nale note suro wati mina amende ga juruchi o ya soro marfa ka gale do ma chama doni do sojula ka ki seka ni ole lakana amido do ke malifinitigila ka be seka lakana soro chuga mina ni sigi dala do nu ka bolo fe on luka seka lakanda ni ki wara wore munu soro la uluna ka ta ki wara ka di au ma ladriya kono nambora yenno ki wara ya la fana mi metalike mali ale reka yiriwali hukumu konna la menye kai kulikuru Bamako olu sigi da nyemo kata se lada tigu maulu koni garsiga dona deme hakilina dola no ye subvention mi mina talike deme bulula kanyesi uka kisa do ma hakilina nunu tara jena zara club le union européenne uluka jereje kulu maufe kalu woro konna la koni sigida ko fota nunu goni mina ke sababu ye kaseka deme soro hakilina koni musa kula haka jami metalike marache maboli konya uka ani cheuni muso ke wale uka sega dema kenya do ka sabati maliki jalu dona na taula ki wara obna soro renouveau donc kibaru ale kene konna la nambora ye mali ale koni medinge kono bisa 2012 jugu bina jamana kan ka taw duna ka bla bila jamana kan la kana ko tiga ke sababa e tanya ere gole ale do kama jakulu do sigira senga abi fomi ma comité de suivi de l'accord nangwa ma ko seza oye benga sewe mi tiga no bla la ale ere biseka la kolosi chugo nyuma chugo mina wati ni wati ubi nyanyi usigi senga wasa ka sega jatemene ka ko be chugo mina o ka lada la jere intako bina nikile na bara usabatira kidali wati temenuna o ya kanu ka sekata tenendo kuno atako binan ni flana baraw sigisenga kaika wolu fe yenno wa kumba jonjon ye kaseka ni njere wala ngata kata mali marabulo la wasa mali de bese mseka do beni kilenya kuma foli la chugomina mali kaseka bo sibe jukoro kolona miseli yawo ale yanga la sigide kaya ye jado soraka ngalaje nous représentons ces 52%. Les femmes représentent les 52%. On y a la Djekalan Fanala, au Kalambari Kachani, au Kalamini. Pour ça, nous d'accord, nous voilà. Il fallait vraiment vulgariser. Deux cadoni talapa. Nous bedoni talapa, il m'a qu'un fois là, devait en compte. Mais nous, on m'a fait. Au Canada, il y a l'accord du fait, on a signé l'accord du fait, les gens n'ont pas compris. Nous, ma femme, on est à donc c'est un problème. Maintenant, quand on veut les people venir représenter la société civile, moi je pense que nous ne pouvons pas avoir une réunion préparatoire. Dans une réunion préparatoire, on compte là et nous, en bon, accord min sina na kuma be fola bon kaga damne na kase bima depuis 2015 kana bla bila kalma foi sorala foi ma ke kayi ay kan la yini mi woni accord ko ni kay fana ki yere ha kuma tin deme mun be ke yoro tawla kay region fana ko de na sama am yori famia sal ni kono am ko nana kay a jaranye abu yarama am tuna la yini na ni kono mais ko kana danima kala je kay fana ki ni roy
i niyɔrɔ sɔrɔ accord kɔnɔ. Fɔlɔ kɛra Kidal, filanan an y'o kɛ Kɛrɛfɛ an y'a kɛ yan mun na pour que Malien bɛɛ k'a dɔn ko accord min ye Mali de ta ye et puis Malien bɛɛ k'a faamuya k'u concerné ni accord ye u jɔyɔrɔ b'a kɔnɔ. Analyse taara kosɛbɛ parce que salle yɛrɛ kɔnɔna la ka société civile ni kayikaw kuma la dɔw yɛrɛ wulila ka kuma kan ko ale kɔntana kosɛbɛ parce que n'i y'a ye k'a faamu kosɛbɛ et puis problème minnu bɛ kayila k'olu fana fɔ k'a fɔ hali ni accord la ni problème bɛ se ka régler o kɔnɔna na fana ka kɛ. Tabarikala ni waati na min ye kayikaw fɛ minisiri min ɲɛsinnen don Mali ka bɛɛ ni kelenya ni tigɛli ɲɔgɔn ma Ismail Wake olu ka taa se Mali maaba caman ani jamana yɛrɛ bunakun kan ni diɲɛ fan wɛrɛ minnu da bɛ bɛɛ ni kelenya kuma fɔli la min ye Kayi mara la baaraw sigira ye lajɛ in tako sabanan bɛna kɛ fa jumɛn don n'a nataw la hakilinaw bɛna sɔrɔ ka lase aw ma n'an bɔra yen nɔ Mouvement pour la refondation du Mali Moremba nin ye jɛrɛjɛkulu kura ye min sigira sen kan Maître Kassim Tapo ale min ye sokiri dɔnbagalajɛ jamana in kɔnɔ nin jɛrɛjɛkulu ko fɔta in a kɔni y'a kuma ɲɛfɔ kunnafonidilaw ye nin cogoya ko in laban na a yɛrɛ coala soba min filɛ nin ye Bamakɔ kurakaw fɛ n'o ye immeuble Maître Kassim Tapo a y'a jira k'a fɔ min bɛ tali kɛ nin jɛrɛjɛkulu in na a sigikun ye Mali kura bɛ se k'a laɲɛnamaya cogo min na hakilina caman bɛ n'olu bɛ tali kɛ jamanajɔ ale hukumu la ni ka wale jɔnjɔnw sigi sen kan o kɔni kɛra kumabaw ye Maître Kassim Tapo ye min ɲɛfɔ Mali kunnafonidilaw ye a ka nin jɛrɛjɛkulu in kɔni kan ka se ka jɛrɛjɛkulu in yɛrɛ nu don ka jamakuru wele ka taa jira k'a koɲɛw bɛɛ lajɛlen prelatigɛw di o bilalen don kari nata Afrikalo tile 4 kan Palais des Sports la Bamako yan nɔ Maître Kassim Tapo yɛrɛ ye ɲɛfɔli dɔw k'a ko kan an k'a lamɛn. Bi n ye presse mɔgɔw bɛɛ wele télévision mɔgɔw b'o la réseaux sociaux mɔgɔw b'a la presse écrite b'a la pour que an bɛ fɛ ka baara min kɛ dimanche nata n'Ala sɔnna ma n'Ala jɛra n'a ye alhamdulilayi Palais des Sports pardon. An bɛ fɛ ka lajɛba kɛ Malien bɛɛ welelen don lajɛrɛ min na pour que Malien bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan pour que an bɛ gɛlɛya min na bi an ka se ka bɔ a kɔnɔ n'an ma fara ɲɔgɔn kan gɛlɛya minnu bɛ yen mɔgɔ kelen tɛ se k'a ɲɛnabɔ sɔrɔdasiw kelen tɛ se parti politikiw kelen tɛ se fo bɛɛ de ka fara ɲɔgɔn kan bɛɛ ka jɔ i jɔyɔrɔ la bɛɛ k'i jɔyɔrɔ fa an k'an bolo di ɲɔgɔn ma ka bɔ nin gɛlɛya in na ka Mali kura in dilan ɲɔgɔn fɛ an denw n'anw mɔdenw bɛ se ka lafiya Mali min kɔnɔ o bɛ dilan bi de n'an bɛɛ k'an b'an sigi k'a lajɛ jamana bɛ ka taa dingɛ kɔnɔ kabini 2012 n'an y'an sigi k'a lajɛ a tɛ bɛn donc o de kama an ye ni mɔgɔ dɔw kumana donc o maa kelenw an bɛna se olu bɛɛ de ma olu bɛɛ de welelen don pour que an ka ɲɔgɔn sɔrɔ ka fara ɲɔgɔn kan ka Mali kura in jɔ ɲɔgɔn fɛ bɛɛ de don mɔgɔ ma bɔ mɔgɔ la diinɛ ma bɔ diinɛ na mɔgɔ ye Malien ye an bɛɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ pour que bɛɛ k'i jɔ i jɔyɔrɔ la an bɛ gɛlɛya mun na an k'a kɛlɛ ka bɔ jamana in bɔ dingɛ kɔnɔ o de y'an ka laɲini dimanche nata n'Ala sɔnna ma ni seli fana selila 14h Palais des Sports la alhamdulilayi asi. Maître Kassim Tapo jɛkulu kura Morema ale ɲɛma kura do politique bangun kan min ye tɔn min bɛ n'a bɛ wele ko Ligue démocratique pour le changement LDC n'a ma ɲɛma ye général Musa Singo Kulubali ale fana n'a ka jamakulu tun ye taama ton ta kabi sibirido ka taa Kita mara la kɛrɛnkɛrɛnnenya dugu min bɛ ni o ye Ɲanta so ye ale yɛrɛ marakafo kɔnɔna na ka bɔ ye ka taa min ye Gaduga 1 ni o ye Sagabari ka se Badengo Kita dugu kɔnɔ olu ye nin dugu kurukara bɛɛ lajɛlen salo a bɛ tali kɛ k'a dɔ awa politiki kuma fɔli ka wuli ka se sigidaladenw ma ka taa jateminɛ kɛ tɔ ka kisaw bɛ cogo di ni sigidaladenw ka hakili falenw kɛ gwɛlɛya jɛmɛ aw kan fɛɛrɛ jumɛn bɛ se ka sɔrɔ an ka jɛ k'an bolo di ɲɔgɔn ma jamana in bɛ se ka yiriwa senteliya ani aw ka marabolo ka se ka bɔ dingɛ kɔnɔ ka baarabolo caman sigi sen kan olu hakilina kumaw caman manana ni tile 3 in kɔnɔna la Kita ale mara kɔnɔ min ye général Musa Singo Kulubali ale n'a ka tɔ maa caman min ye renouveau ka cidenw tun bɛ kibaruya nataw la an n'a jaw sɔrɔ i k'a dɔn an ka babu olu kɔnɔna la n'an bɔra ye min ye kɛnɛya tigilama olu fana ye tile 5 kala dɔ sigi sen kan
kalan bɛ tali kɛ maa minnu bɛ yen ni olu ye dɔgɔtɔrɔ hakili jolenw ye olu bɛ se ka kalan kosɛbɛ cogo min na dɔgɔtɔrɔya baara la u ka se ka pikiri biyɛn don cogo n'a bɔ cogo ɲɛ dɔn waasa maaw ka kɛnɛya ko bɛ se ka sinsin cogo min na jɛkulu minnu sigilen don kɛnyɛrɛye kalanso minnu bɛ yen ni olu bɛ i k'a dɔn a furakɛli ani kɛnɛya ko olu don bɛrɛla kalan ninnu bɛ tali kɛ ni ka ɲɛsin olu ma renouveau wakulu donna Astan Jalo la ale ka jaw taara Mohamed Touré fɛ an k'a lajɛ. Bana bɛ se ka bɛɛ sɔrɔ wa maa wɛrɛ tɛ se k'an furakɛ ni kɛnɛya tigilamɔgɔw tɛ. Lajokala de kan ka kɛ kɛnɛya tigilamɔgɔw kun waasa ka dɔ fara u ka dɔnniya kan furakɛli fɛɛrɛw la. O de ye nin lajɛrɛ in kun jɔnjɔn ye. An ka bi sɔgɔma lajɛrɛ bɛ tali kɛ kalan de kan. Dɔgɔtɔrɔw minnu bɛ infirmier premier cycle minnu bɛ banabaatɔ furakɛ. Dɔgɔtɔrɔ b'a ka prescription kɛ, dɔgɔtɔrɔ b'a ka furaw sɛbɛn. Mɔgɔ min b'a kɛ banabaatɔw la an b'olu de ka ko ka sɔrɔ mɛn na ka papier bɔ papier min bɛ se k'a to an bɛ se ka kalan ko kun kalan min bɛ se ka maliyɛnw nimisa wasa papier min tun bɛ yen a papier kabini 1998 o papier de tun bɛ yen donc bi an bɛ fɛ k'a lajɛ o ka bɔ tuma ka se bi ma fɛn kuraw minnu kɛra dɔgɔtɔrɔya la k'olu don programme na walasa denmisɛnninw bɛ se k'a sɔrɔ a ka kɛ Mali fan bɛɛ dɔgɔtɔrɔya ye fɛn dɔ ye bi bi na an bɛɛ mɔgɔ min hali ne yɛrɛ mun filɛ nin n'an b'a la an bɛɛ bɛ se ka kɛ banabaatɔ ye don dɔ fɛn bɛɛ Ala ta ye ni kɛnɛya bɛ jamana kɔnɔ foyi tɛ kɛnɛya bɔ n'i y'a mɛn ko dɔgɔtɔrɔya fana a bɛ kɛ ka ɲɛ a bɛ daminɛ ni dɔnniya de. Ni baara ninnu hakilina bɔra Association des écoles de santé fɛ ni projet force ka dɛmɛ ye u ka baaraw bɛ tali kɛ ka fara lajokala minnu bɛ kɛ kabini san damadɔ ka dɔ fara o kalan ninnu kan. Baara ni kuncɛli la an b'a fɛ laɲini minnu ka se ka sɔrɔ a kɔnɔna na o ye programme ɲɛbila dɔ ka se ka sɔrɔ min ye programme ɲuman ye ni a kalan kɛra dɔgɔtɔrɔw kun an bɛ se ka dɔgɔtɔrɔ jolenw sɔrɔ ka bila an ka dɔgɔtɔrɔsow kɔnɔ parce que bɛɛ ka hamina ko de ye o ye dɔgɔtɔrɔsow mana ɲɛ cogo cogo ni dɔgɔtɔrɔ ɲɛnamaw t'a kɔnɔ a bɛ kɛ comme tɔ ka jɛ dɔgɔtɔrɔ ɲɛnama ka sɔrɔ a kɔnɔ o fana bɛ dépend o bɛ kalan fɔlɔ min sɔrɔ ka ɲɛsin dɔgɔtɔrɔya ma. Bakuruba la ni baara ninnu na kɛ sababu ye ka dɔ fara kɛnɛya tigilamɔgɔw ka dɔntan kan waasa bɛɛ ka furakɛli ɲɛnaman sɔrɔ. Saga 41 o bɛ nɛgɛ 7 kan o bɛ Kolokani mara dugu bɛɛ lajɛlen la Ɲɔsɔmugu Wɔlɔdo o waati kelen bɛ Cɔribugu waati kelen bɛ k'a dɔn k'a fɔ awa Kalifabugu a bɛ Jifala a bɛ Torodo waati kelen bɛ ka taa Falajɛ Daba ani Nkoma ka munumunu ka don Maraka dugu sirakɔrɔ Tamasansan nin bɛɛ lajɛlen ye renouveau kanubaw ye aw ni ce k'a dɔn k'a fɔ Fanta Tomota ni mi dansigi bi sɔgɔmada in na kibaruya fɔlɔ minnu farala ɲɔgɔn kan sisan yani an ka fara ɲɔgɔn kan kuraw kɛ. Amadou i bɛ fɔ i ka timinandiya la aw ni kunnafoni bɛ taga ni ɲɔgɔn ye halisa an bɛ taa Sori Ibrahim Diallo fan fɛ sɔgɔmada in na tan ka segin bɛ cogo di an ka sirabaw kana la an bɛna wele bila Sori ma an ka nɛgɛkɛrɛfɛtigi Fusini Dawu ale ka yamaruyaw kɔnɔna la an ni Sori bɛ ɲɔgɔn lasɔrɔ a bɛ tan ka segin kunnafoniyaw di an ma.